Voilà, Gausu Keta Gasson de Fer, Ambi Foki Walimandon, Foli Anitoni, Ambala Sibomanyaricha, Animuso Demsia, Anima Bakoro, Radio Nura FM Bikondo, Ani, Nani, Tomi Murmuruduru, Kanuba, Demeba, La Medjere Kulu Malikono, Ani Malikoka, a Feven de Beni Watina, Kafoku Sogombe, Uka Radio Mandila, Amba Bella Jilefuka, Bella Jilin Walimando, Kafunya na Kuku Bismillah, Nura FM Sanfe, Bikono, Ani Nani, Tomi Murmuruduru, Kuna Funi Keneni, Asigilini, Kuna Funi Mimbe, Nabenyeshi, Ma, Kuna Sirluma, Maminumbe, Ni Awekado, Uyereti Gafe, Ulasoro Jango Te Kukala, Gafe ufana be wulika jom minke ka kuna funi minu soro au mbota ka ukono kuma ko da au kluka usiratikela amba befu ka fonya na uniche au kadane ala au niche au ko kluma jola ka klaka nyine au feka au ko bismillah awai kado bunya ani karama akonna na ni alaka je ambe fuli ani tonni amala si awai kado anyire be sigida mina no be jala koroji ko fo jala koroji ka cheni muso demsa ni maba koroja na ngolu fo ambe dugutigila ka fo folo ka jala koroji tuti ke baw fo ka soro ka fulla se bela jili mani watikilin kon nana ansigilin benin be jala koroji yoromima no be kunyumani wereda ko fo kunyumani wereda ambe amma bela jili fo ka bela jili wali nyumando ka funyana uku bismillah Nura FM sanfe bikono ani nani Tomi Murmuru Duru amana ke malikono amana ke maliko ka niye dugu jelinye alhamdulillah rabbil alamina abarka alai awasabu anye dugu je ka to kenyala anye dugu je ka sem flato duguma ma chama be ni wati na minumbe bana awai kado dulanka ambido ku ya rabbi alaka no yake anu bela jelinye okmana sa na manye dugu jara ni chugo na yeni anga tayoro ja yena mga babu yere damine tilalambe awai kado equipe fo onyena equipe mimbe armada mimbe ka barake awiye yalla sabu sika gafela soro chugo mina fandofe ambe bala sanogo foka wali mando bala jigi ka ni chesiri la ka bala awai kado ka kuma so koloshi aleni Mohamed Kulubali ni be ko amako fa liberté carré la misra sigila anga fulinton ni be ka nyeshima ndogo ka fulinton ni taka la se awai kado Gausu Keta fana naka equipe d'afulema Gasson de Fer ani awai kado Yakuba Gindo banyangara ka ambassadeur ani kita ka bilibele no be Yusuf Sissogo no be okufo amba fana fu ka wali mando kuma so ngon nana Facebook ni yayi awbeka an soro kanyeni watina Facebook karamo go bia awai kado akelime ka awai kado bo moshin yere labe o kuma namba fu ka wali mando jobre bramatori mamu kamara mode anga fuli ani tonne obeka nyeshima amba finyana kini chesiri ini wulika jo halibi iki chesiri ni Allah sonama le meilleur reste à venir et ça va venir inshallah ame fuli tonne la si Abu Safune Jara mbalimake ani awai kado mbarake nyoa Abu Safune Jara abiani watina nere toye maimuna tuddi gafu jaman ka madu maiga okmana sa ande bina kana gafe kono kuma ko lasi awma Abu Safune salamu alaikum wa alaikum salam madu maiga ambi fuki wali mando alhamdulillah wa fm la meba chene muso demisani makoro ambe bela jelen fu kado ka fo biye jien dundumando ma alaye bira ana kado ka fo anga cheyate anga muso kisiyate même masani amba fuka wali mando barkada aye wa nyini toujours kado ka fo bakimbaw fa koro ani bakoro kado abu suruntu anga maru nya ando ngai so ando kado okma Abu Safune ambi foki wali mando ka fuli la sekanubani de meba bema adama Touré baba adama kado ani akanubani ademe bawo bi yoro anga fuli ani tonni ambala se ubela jile mani watina tabaraka funya na ko awai kado ukwa u bismillah aywa nanye baba adama Touré fu ambe fuli tonni la se francika bela jile ma baba adama Touré tola ngayeni anga tayoro jan Abu Safune jara ay ba fina murani soko imbo wati laban akomede jido blay kerefe ji oba alateme kuma dola nyama jido sigi kerefe jibian sa ko branki ka ji sigi kerefe jobere jibian nala sona jibian nala sona alaka je baba Touré ana duwabu fana ke aywa aywa bashite okmana sa Abu Safune Jara nanye fuli tonni la se kanubani de meba bema ambe fuli ani tonni amba la se baba adama Touré anya fa yitugumi anya foka wali mando ka ni chesiri kado ayre bila mai mali mayo koni ni traizo de awede nyado nye mali mayo ya la fla bebe baba kana a flabe aya flabe eni ni flash gili ongo ni ta kembe tokaje bashite baba jaranye maru kakila tuguni ka ili rubwana oteni sa aywa nala sona aywa bashite aywa alaka debeke amina rabbi nala sona abinya ni abi do sa anye dro akanda wardama abana apoem on binanga verjo abana ni alaka amo de ko awo to ko mana sambi fulla si an kanubani de meba bema tabarkala francika unyena minyi awekado Italy kaw Espagne
kaw ka bɛɛ fo ka américain fo tabarikala lada ani abagindo ayiwa an bɛ foli ani tɔni ala se u bɛɛ lajɛlen ma okay. ni waati kelen na ayiwa o kumana sa min ye Jérémy Kamate ale ko c'est la solution a fa ye ko c'est la solution ye min fɔ ko ye solution ye Umar Diop ale bɛ fo Kongo jamana kan an b'a fana fo ka waliɲuman dɔn tabarikala bɛɛ kɛn bɛ ka dugawu de kɛ sa okay. min bɛ se k'a to ba Maliba anw bɛ sebaya sɔrɔ n'Ala sɔnna a bɛ sɔrɔ kan bi tabarikala Tunisie ko fɔ ayiwa o ma Abu Safinɛ ayiwa nin y'an don cogo ye sa n'Ala sɔnna o kuma y'an ka taa yɔrɔ jan an bɛ foli lase an ka radio partenaires ma minnu bɛ yen n'u bɛ ka an dɛmɛ yalasa kunnafoni bɛ cari Mali fan 14 bɛɛ fɛ tabarikala Radio Mansour Kati mara la tabarikala k'an sama ni dugawu ye ayiwa Mali bɛ jouer bi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ radio Tungarange an b'a baarakɛlaw bɛɛ fo min ye radio Bawule radio Layidu ka foli ani tɔni k'a las'u ma fo yan fo Buguni Sama FM ani ka dɔn radio Jitigi FM Epifani an bɛ nin bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn tabarikala fina mɔgɔw awɔ i ka dɔn olu bɛ fana radio Jalani bɛ Kayi 1 FM o bɛ Tomiɲa radio Coton FM o bɛ Sikaso radio Danbe o bɛ Sikaso min ye radio Badenya o fana bɛ awɔ i ka dɔn Manakoro min ye radio Bengola o bɛ Senu Sigija bɛ awɔ i ka dɔn Kalana FM Njaikura ale bɛ Kayi an ka foli tɔni bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ ma tabarikala bisimila n'Ala sɔnna o bɔlen kɔ min ye Musa Ɲare ale ye garagitigiba ye a b'anw kɛrɛfɛ yan ayiwa an kanuba belebele don Musa Ɲare an b'a fo ka waliɲuman dɔn tabarikala Zumana an kana ɲinɛ a kɔ ayiwa Zumana Jakite a n'a furumuso Ɲale an b'u fo k'u waliɲuman dɔn ayiwa k'u bɛɛ lajɛlen ma k'u ɲankuma n'Ala sɔnna bisimila Nura FM sanfɛ furumuso in tɔgɔ de awɔ i ka dɔn Safiyatu Jakite Safiyatu Kamara sanfɛ Jakite ni Kamara a bɛɛ kelen k'u salama maliyɛn jamu tɛ wa a bɛɛ kelen ka fara Mayiga kan a bɛɛ kelen ka fara Jara kan siga t'a la Mohamed awɔ i ka dɔn an b'a fana fo Mohamed Mali k'a bɛ awɔ i ka dɔn Casablanca Maraku k'a bɛ k'a a ko Mali ko an bɛ gagner ni Ala ka jɛ n'Ala sɔnna min ye Abu Safinɛ i Jara kunnafoni Mayiga sɔɔni an bɛ don dɛ n'Ala sɔnna o tɛ kɔrɔ u labɛnnen don u bɛ k'an gɔnɔ ayiwa Adama Togola k'an ka foli ba ye tabarikala k'a ni cɛsiri n'Ala sɔnna a k'i bisimila k'a bisimila sa ka foli tɔni lase min ye Awa Gindo New York sigi la Mamadou Sumunu a fana bɛ New York Madame Sumunu Mariamu Kɔnɛ n'i k'a dɔn Madusi Philadelphie kaw an bɛ fo k'aw bɛɛ waliɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ foli tɔni lase n balima ko ne ko k'a Tarawele a bɛ Amérique sigi la Madame Cissé Abi o bɛ Washington Adam Lee a bɛ Washington Aisha Keita ani k'a dɔn Madame Kebe Yatu Jakite a fana bɛ awɔ i ka dɔn Washington Madu Touré bɛ Angola Samba Traoré o fana bɛ Angola min ye Tiyani ni awɔ i ka dɔ bɛ yen Tiyani tulo b'an na an bɛ Tiyani fo ka waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri k'a jawara a bɛ awɔ i ka dɔn Congo Mamadou Umar Ba Maliyaso i ka dɔn min ye Mamadou Umar Ba Maliyaso olu bɛ Côte d'Ivoire jamana de kan an b'u fo ani Eli Diko tabarikala Eli Diko an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a fana ma Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw ka ɲi n'Ala t'a la dɛ o kuma jama kɔni bɔlen don ni yɔrɔ yɛlɛ Ajaratu awɔ tanti Ajaratu an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma sanga ani waati tabarikala aw bɔlen de don bi ko o kɛmɛ dɛ Mali bɛ jouer bi Mali ka match fɔlɔ ye bi ballon-d'or ale ka di kojugu a bɛ kɛ sababu ye ka min ye funteni ni tɔɔrɔ ni lajaba min bɛ hadamadenw kan a bɛ kɛ sababu ye k'o cɛ ka bɔ yen waati kojugu n'an gagné o kuma hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka awɔ i k'a dɔn victoire Ala k'o don an garisɛgɛ n'Ala sɔnna amina Nura FM ye ndolan in ye ka retransmission kɛ an ka page Facebook kan an cɛsirilen don o la hali n'o y'a sɔrɔ Facebook sanfɛ limanaw k'a faamuya min ye jaw bɔli o yamaruyalen tɛ Facebook sanfɛ jaw bɔli yamaruyalen tɛ o k'u hakili to a la Facebook sanfɛ n'u taara yen an bɛ lien dɔ d'u ma n'u cliquer'o kan u bɛ taa Nura TV Nura FM yɛrɛ ka web TV u bɛ t'o sanfɛ tabarikala t'an sigilen sɔrɔ yen ni Ala sɔnna ma u bɛ taa sɔrɔ an bɛ k'a lajɛ tabarikala kuma na an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ i mana kɛ yɔrɔ ni Ala sɔnna ma n'a daminɛna lien an b'a bila page Facebook sanfɛ o ka ɲi aw b'a sɔrɔ sanfɛ n'Ala sɔnna Nura FM an bɛ Facebook kan an bɛ Zeno sanfɛ application wɛrɛ bɛ yen tuguni n'o bɛ an yɛrɛ ka application ko fɔ Play Store kɔnɔ i bɛ an sɔrɔ yen tabarikala an ka web TV fana i b'an sɔrɔ sanfɛ i bɛ tila k'an sɔrɔ www.nura
Nura-media.com Tire in bika chama jala Tire bika chama jala Niro ta dron Abana Ibe Nura donc anga plateforme ni anga feun kacha ambi soro minu sanfe bi ala barkala donc amba fa alhamdulillah ami halibi baro bi sena Abu Safna halibi baro bi sena nala suna anga do nyama mi do de saga ani wati ilka jonu ala ka bela jeli sabati ala ka bela jeli amara sangari ka be maroko abana me fuli be kanye tabarkala sanga ani wati kwa sangari FM sa o kuma namba laje minyi awai ka do gausu keta jata ko ni ba lede bulu gausu ka laje ka finyani bwan singoro obike yani anga labon sabati nala suna minyi nyoka cha wula akacha jama presele do malika nga jobi chaman be mali bi jouer en même temps kuna funi duma chaman be hali no ya soro minyi eshuba ton damon lo farambe nywanga an gusili kaba minyi awai ka ala bi boda di aka joni ma wati be boda minun di do ma ndo olu fana be fasiri ko nala suna sabu kunu an be sigile kun gemba ka nyama na ko bi je Nations Unies o ko olu fana be ka nyogonye o yalma Union Européenne sabu o nunjuru ko ni be faransi bolo olu ko hali shini sidia o ka bere dangu ko jambuyi ku ka bere dangu kun sigimbe ka Nations Unies kono o Nations Unies fana belebelu be belebelu be belebelu be minun ko olu nyebe ni tiena benyebela ni tien olu nyembala wa olu ti do Nations Unies maw fe jejugu fieu wa olu ka bani o de kera sawiye Nations Unies ka résolution amase ka voter sur non ta kumbi voter tabarkala jabar ni nyana abi sanfe aywa jabar barkala jabaru masa aleti suna suna bali nyene bali ame do ke nala suna nyama famuna okuma soni be aywa amina do gafe kono ni ala ka je o kuma na laje gawsu ka finyani bwan singoro yana anga nyo asura ya jabira la fiale do bi nyajugu intian bete de atiambi de akanye jugu ya bora dula nyado ete ale mana te shuruka medron anyetene te de fa ale ka dosoro illa fi amabi digoni wallahi ibi ka golo kambi CDR kabako ere global na chaw CDR kabako brown ko be yale kujme ko ale bia ni beteti ko ale bia afa ko ya ko ga teto dama te nyire jabarandu tralo ka do nyejugu ka nyejugu afan habo te koima betetia na brown ko ale be anola wallahi kai Musa Jaraba ka name abeka name CDR kabako ere na CDR kabako ale ka te ko fana te doni de nyado mo presele do abo fuye ku kasabali te a tofuru te la laika nanye temi obaja ka bara indamene o yanga tadi no chen awo ni yete kunama ni yo mi obi bara no ya de te kunama ngo yire dabla la sawu ejume ka sura ka tetu ya ka telu nyado yi wulile ya kala kuna o chen ni ji wuli doron ka kala infusé abana iba to do iba do ji wuli ya kala abana o infusé abana o kuma de bana abana biye ndengeni tiabi awo amanya ya bi de nga anga nyefoli manawi ati akwa kartoro bete uka nyefo aka chokoroba balma muso o de ka ala yo ka karfa minala sibi marala ukera o kuma na sibi ne ala sona le tarai no te biya le ka doyi nga mi awai ka do nyere beta ndo bi yele ndo ibe ni songuya o kuma ni ala sona ma ambi do oke ala ka hinala ala ka bamato ala ka frasa amina rabbi ala ka darosma ale globana CDR kabako ko ale ta ko ale ka te afa ka tara su baji no te atiki be ka chaya de anyini ba be ka chaya de aywa pasita Abu Safna jara aywa ka do ambita ambisi Abu Safna minya aywa ka do fasiri ambido akono aketo nyini ke limano fesira jantama o dabora wati na faso de on bela jerele aywa ka do kembe ka guli ka joke sabu minye gele mimbe no selembe awma ne aywa ka do minye shubaton dama ani ka do nyegon
ani ta shidon bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan olu de kɔni ye nin gɛlɛya in ta ka ɲɛsin aw ma ko yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye Mali awa i k'a dɔn a ka hakilina ni a ka miirina ani awa i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛɛ hakili la k'a fɔ k'u ka intérêt k'o bɛɛ sɔrɔ Mali in na bɛɛ bɛ k'i ta fɛnw ɲini o de siratigɛ la Nations Unies bɛɛ ko a ma ko ONU kunu sa min ye awa i k'a dɔn bɛɛ ɲɛmaana kun bɔ bɛ ka ɲɛsin ONU ma sabu min ye awa i k'a dɔn maa minnu bɛ yan olu ko ONU ko ale bɛ awa i k'a dɔn bere da anw kun sabu Union Européenne o ka bere tɛmɛnen kɔ CEDEAO ka bere tɛmɛnen kɔ bɛɛ kun sigi bɛ ka awa i k'a dɔn Nations Unies ale ni awa i k'a dɔn Union Africaine k'olu ta kɔnɔ Union Africaine an m'u ka kibaruya mɛn fɔlɔ ka Nations Unies o ta bɔra ka bin ko kɛn bɛ awa i k'a dɔn Nations Unies kɛnɛ kan toto boxe seni boxe toto bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini nka min ye awa i k'a dɔn belebele fila bɛ yen minnu kɔni bɛ ka kɔnba kɛ awa i k'a dɔn Mali in kama dɔ bɛ yen o ko a ɲɛna kosɛbɛ sanction min taara anw kama n'o bɛ awa i k'a dɔn ɲangini belebele in kofɔ olu b'a kɔkɔrɔ bi olu b'a kɔkɔrɔ sini o ye jɔnni ye François min Emmanuel Macron a n'a ka jɛɲɔgɔnw n'o bɛ Faransi n'o b'o kofɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Rusilakaw olu m'u ta dogo bilen dɛ Rusilakaw ko nin kɔni ye 2 poids 2 mesures a k'u ti jɛ n'a ye bi u ti jɛ n'a ye sini k'olu fana bɛ awa i k'a dɔn Mali transition k'u b'o kɔkɔrɔ dɔgɔ min ye kunu ye awa i k'a dɔn sommet belebele a kɛra Conseil de sécurité des Nations Unies a kɛra o kɛnɛ kan tile 20 min ye heure 24 CEDEAO ka ɲangini o binnen kɔ a k'o de siratigɛ la puissance juguba damaw awa i k'a dɔn olu kɔni de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sama ka ɲɔgɔn furuki min ye awa i k'a dɔn Mali nɔfɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Faransi ale kɔni ka daba wulilen don sabu min ye nin ko in ye ka anw ka CEDEAO ka anw ka frontières fermer ka tila tuguni ka anw ka sɔrɔdaw n'o bɛ nafolo ko n'o b'o sira ko fɔ ka da sɔ an ye o bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ ye fɛn min ni awa i k'a dɔn o jan bɛ Faransi bi sabu ale bolo o bɛ kɛ sababu ye anw ka sɔrɔsi minnu bɛ yen n'o bɛ ka awa i k'a dɔn u sen da awa i k'a dɔn ka fɛn caman kan o bɛ kɛ sababu ye k'olu awa i k'a dɔn ka ko kɛ c'est tout c'est fini Pasirikeba ko k'u ka ambassadeur min bɛ yen n'a bɛ ONU tɔgɔ la n'o ye Nicolas de Rivière i k'a dɔn k'a fɔ yalima Nicolas de Frevo don wa maa tɛ nin jugu dɔn a ko awa i k'a dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi awa i k'a dɔn CEDEAO bɛ wuli ka jɔ min na CEDEAO bɛ cɛsiri min na Faransi b'a kɔkɔrɔ Faransi b'a dɛmɛ bi Faransi b'a dɛmɛ sini maa caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ fan dɔ in fɛ min ye Vladimir Poutine n'a ka maaw fana jɔn bɛ yen Rusilakaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye bagama dan ye koyi jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo jamana min ka awa i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen b'a bolo ka wuli ka jɔ kɛ k'aw bɛna pɛnpɛnni ta ka da u kan jagoya ni finna Rusilakaw ko k'u ti jɛ n'a ye bi k'u ti jɛ n'a ye sini Pasirikeba ko maa dɔ bɛ yen n'o ye awa i k'a dɔn Dimitri Polyanski ale ye awa i k'a dɔn Rusilakaw fana ka dangan dɔ ye min bɛ Conseil de sécurité la Nations Unies ale y'a jira k'a fɔ nin ko in min filɛ nin ye n'u y'a dabɔ u bɛ awa i k'a dɔn a nimisa a barika bi bonya kosɛbɛ sabu u b'a dabɔ la a bɛ na kɛ min ye o de ye k'a fɔ a bɛ kɛ gɛlɛya belebele gɛlɛya min n'o bɛ ɲɛsin awa i k'a dɔn faso in ma a ko nin ko min filɛ nin Mali awa i k'a dɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye bɛnbaliya ani k'a dɔn burujali min bɛ yen ni awa i k'a dɔn an bɛ siran ɲɛ ko nin bɛ kɛ sababu ye ka o tɔ bɛɛ sinsin ka ja min ye awa i k'a dɔn accord min bɛ yen n'a bɛ accord de paix ko fɔ min kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiri dɔw kɛ nin bɛ kɛ sababu ye k'a bɛɛ tiɲɛ a ko Russie a bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ ma u k'a lajɛ min ye Mali dirigeant ye n'o ye Mali ɲɛmaaw ye ani Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya a n'an ka danbe k'u ka an to an danbe kɔnɔ k'u ka anw bonya a ko kuma na sa Russie y'a jira k'a fɔ a tɛ se ka faamuya cogo si la min ye awa i k'a dɔn jamana in n'u bɛ fɛ bɛn ani kelenya ka sinsin a kɔnɔ fo jagoya yɔrɔ minnu bɛ yen n'a burujalen don n'a bɛɛ ɲaminen bɛ yen f'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na olu bɛɛ ka se ka basigi ko n'o tɛ Dimitri Polyanski a ko n'o tɛ ko ni awa i k'a dɔn u y'a kɔrɔbɔ fɛn min bɛ yen ni bɛɛ bɛ siran a ɲɛ kalataw tɛmɛnen kɔ dɔ k'a fɔ awa i k'a dɔn nin yɔrɔ in jaabi ma ɲɛ yalima nin yɔrɔ in namara bɛ a jaabi kɔnɔ k'a laban k'a bɛ taa wolo la koyi wa n'o dun kɛra fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ min ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye Rusilakaw y'a jira ko situation min filɛ nin k'a bɛ taabolo min kan bi k'a b'i n'a fɔ u bɛ ka dɔ fisaya dɔ ye o dun ye fɛn ye fɛn min n'o cɛ man ɲi cogo si la jamana mara kɔnɔna na a ko n'i y'a jateminɛ transition maaw bɛ taabolo min kan i ko bi k'o tiɲɛ don u kan ka wuli ka jɔ kɛ kalataw waati ani k'a dɔn ka ko dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min nka k'a fɔ k'u bɛ ka awa i k'a dɔn pɛnpɛnni min ta ka ɲɛsin u ma Russie ko k'ale ti jɛ n'a ye bi ale ti jɛ n'a ye sini ko jagoya don jamana min bɛ yen n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo n'a yɛrɛ y'i sigi k'i miiri k'a dɔn k'a fɔ min ye n ka lakana ye a bɛ sɔrɔ karisa de bolo ka taa ɲini karisa nɔfɛ o balawuma yɔrɔ bɛ min o fitinama yɔrɔ bɛ min o kumana Rusilakaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko awa i k'a dɔn u ti jɛ n'a ye bi u ti jɛ n'a ye sini Pasirikeba ko
a ko conseil de sécurité Nations Unies kunu kalo kilita ani kelen no ye janvier kalo yi chef min be na be ministre togola no ye away kado El Gazem Wani ale koni ya jira ka fo ministre be barakela away kado hukum min konnana o de away kado transition nyamaw jamana nyamaw be barakela o hukum de konnana hali no ya soro o bu seme sedia wala hali no ya soro o bu seme away kado jakulu berewla o be barakela o hukum de konnana ni ye jatimine ke bi kabiri doni mina rusula kaw away kado unana anga jamana ngonnana francis kembe away kado awon bolo dawula sungola maye akembe ba fo ko nyina jegeji boni nyena tonga o be wuli ka joni panga purti ani ta shido o ba su bela patrick ba ko ako mali dun ani rusi o ka jenyo ya min flene nu be fo ko dabo francis be kan galon ni away kado burjali ni namara ka be de faranywanga yasa ka sika ningo ken namara o ma bi fasiri suro yana awon gada ndo mi away kado kuna funi min no bora fam befe o de ka jira ka fo mi rusi ani kado shin oluko kwa bada ko be an jugoro matini utarani papier de ka sebe ka nyega kono union européenne ya ke to mi de yelso ko seka sanction minu kera o fana ka fo ku be sedia wo souteni irisula ka ni chinois oluko ko ni papier no be fuyi ko fundo an ta la bi an ta la chini ma minu sale do ka ba o be fe ko lu to alors an ti do ala atirfle ndo mi Umar Ongoy Baye o ka bido boli ibo nyabala chow aywa nyama ikadu ka fo ambi foki wal nyimando kadu ka fo membolo do me boni sebe mini o twa ko l'indépendant ka keni aka bi sogmanda boli ay kadu ka fo Masire Jopu ka sebeno Masire Jopu kadu ka fo akumana feminga o de bi kadu ka fo o be talge Algérie bela jele me akalama ka fo ko Algérie ale ni Mali ami danje bo danje be ani u chekoy kolo o sirafe wo sana yele sirafe wo kadu ka fo danje o be on ni Algérie kadu ka fo ka keni golami ni abe jamani ngono ame watimna ko bi kerengere na bela jele me akalama ka fo ko dimanche do ni o bena janvier kalo kle konondoma kadu ka fo suba to mo kelengoro ko ka uka suba daga usigi kadu ka fo kon nana le dinosaure kadu ka fo ko ukon ye sanction beru ta kawe ka jamani ka segere sanction mi ni o be talike kadu ka fo mi be talike frontière datugulila kadu ka fo fen chama de be kadu ka fo ko ujome ani ujekwe parce ba ka fo la kadu ka fo ame watimna ko mi bi ay kadu ka fo Mali ani sira wo che kadu ka fo ko akeme gwela baye ma kadu ka fo am jenya jamani mimbe wal man sigi no jamani mimbe ni o be wole ko Algérie ay kadu ka fo ko Algérie ko fe mimbe talike transition kuntala jala ki kadu ka fo ko una o fana kangare dade ay o be kanyu o be kangare da transition kuntala ka ja ambandanyi o be kayin ka temeni jagwani fingaw ka jamana ke ba fo ko fatni aw minu ba ko no aw bi no mais c'est pas possible Algérie tay ngal alors transition kuntala jam mandanyi aw ko kal usanduru akadanya ka ke sangle anga négocier ni be fo kadu abana mais ka nyomi ne Algérie côté ni yajme bismillah Patriba folo ni oye Masire Jopu ye ya jira ka fo ko Algérie ay kado ka fo ukon ya jira ka fo ko sanga ani wati blajelena ay kado ka fo ko ulu una Mali una anzangoroma tagwe wa una Mali una jugoroma tindi sanga ani wati blajelena ka mi ngoni bi fo ka gwelea de ka fo ko transition mi ye akuntala jenyali ina fo ka se san hagedo ma ako ye fanyi mi ni utina be ulu mane ulu kon bi mi ni Mali fama fe kerengene na munu ni ube chamanjere fanga na ni watina ka fere ani dabali blajele tige ay kado ka fo mini abe wolo ko retour à l'ordre constitutionnel ka se ka sabati jona wala ta baramu mbe kado ka fo Mali ani Algérie kado ka fo ulu sabati le ka to uni nywanje Patrick Bagafola no ye Masire Jopu ye ya jira ka fo ko ministre mi ni o nyeshine même Mali kado ka fo ani jamani wara ko nyabo ma walma Algérie ministre mi ni o ye ministre des affaires étrangères Algérie twala ay kado ka fo ko u ya jira ka fo ko kabini ni ngo indamene na kabi gola damene na Mali kono ka se fo sisama be ka bela jele jachimine be ka salo an ga mo nofe wa kado ka fo mi metalge situation évolution na ku be ka bela jele jachimine wa kado ka fo olubi hakila min ta ka fo Mali ude ka fere ni dabali bela jele tige haka jahal ni aya soro transition akundala dobi faraka ka ke wati mi ni afana bere abibe bere min gorona na ikado ka fo gwela chamambe ikado ka fo munu metalge sanction kola o sanction mi sika sunduro en fait to mina basire ka fola Algérie nyemo ulu kon ya jira ka fo ko hal ni aya soro ka fo sida o keme ka gwela tamanda ka Mali ka anzegere ni wati mi na ko mi bi ikado ka fo frontière be ulu ni Mali che ikado ka fo jenya chamambe Mali ani Algérie che ikado
do ka fɔ ka kɛ ni o jɛnya ɲɔgɔnw ye a ka do ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ gwɛlɛya caman na olu tɛna se k'o ta ka Mali k'an sɛgɛrɛ koyi nka min kɔni bɛ tali kɛ transition a kuntala janyali la a ka do ka fɔ ko olu ka fɛlan tɛ o ye parce que b'a ka fɔ la Muritani o fana ye anw sigi ɲɔgɔn jamani ye Muritanikaw o fana y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i ka do ka fɔ Mali ka do ka fɔ sanction talenkɔrɔ kɔ an kama a ka do ka fɔ ko olu na Mali u na an jukɔrɔ ma tindi dɛ Muritani kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ka do ka fɔ frontière o bɛ Mali ani olu fana cɛ i ka do ka fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ jɛɲɔgɔnw la olu na tɛmɛ Mali ani Muritani cɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na walasa i ka do ka fɔ sanction mun ni a talen filɛ ka anw sɛgɛrɛ i ka do ka fɔ nɔgɔya a bɛ se ka na olu ka sira fɛ cogo min na Fatiriba a y'a jira k'a fɔ ko Muritani kɔni filɛ nin ye Muritani ka do ka fɔ ale tɛ CEDEAO jɛkulu la wa Algérie fana o tɛ CEDEAO jɛkulu la ninnu ye jamaniw ye jamani minnu ka do ka fɔ n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ jamani 7 baɲanko de bɛ yen minnu ni anw ni olu bi danbɔ ka do ka fɔ n'i ye jamani 7 in ta k'a lajɛ jamani 5 de bɛ yen minnu ni olu bɛ subatɔ kɔnɔ nka jamani 2 min bɛ yen ni o ye Muritani ye ka taa bila Algérie la ka do ka fɔ ninnu tɛ subatɔ jɛkulu kɔnɔ nka ka do ka fɔ jɛɲɔgɔn wɛrɛw bɛ u ni Mali cɛ de sababu la n'a ma ɲa k'a fɔ ko CEDEAO kɔni kɛn bɛ ka nin sanction bere ninnu ta ka Mali sɛgɛrɛ k'a do ka fɔ Muritani ani Algérie ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu n'u ka sucɛ n'u ye dɛmɛ ye k'a do ka fɔ dɛmɛ ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ɲɛma Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a do ka fɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛn don kuma ɲɛna a baasi tɛ an ka foli tɔnni bɛ ka ɲɛsin ma an bɛ Masire Diop yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn nɔgɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ Algérie ka baabu la min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ ka kɛ anw ka jamana in fana fɛ o de siratigɛ la jamana faamaw bɛ k'a ɲɛɲini awɔ i k'a dɔn sira bɛɛ lajɛlen fɛ o don ko an kɔrɔ premier ministre min bɛ anw kunna n'o bɛ awɔ i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga ko fɔ wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn fiɲɛbɔda bɛ se ka di anw ka ba Mali ba ma cogoya min na a ko de siratigɛ la ni nanzaraw wulila awɔ i k'a dɔn u ka jugujuguya la ka se ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ farafinna maa dɔw bɛ anw fɛ yan ka don olu n'u hakiliw cɛ yalasa min bɛ se k'a to ɲanginijuguw bɛ se ka ta ka ɲɛsin anw ma jamanaba in kɔnɔ cogo min i bɔra ka min fɔ Algérie Muritani awɔ i k'a dɔn min ye u balila min na o de awɔ i k'a dɔn Laginɛ fana u ka belebele min bɛ yen ale fana ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ale ka frontière o ti datugu Mali ye bi a ti datugu sini hali ni maa min n'a ka di ye hali Kulubalikɛ n'a ka di a k'a sigi basani sanfɛ ni basa sera ka don n'a ye Guinée o y'a tali a bala ayi a bala o kuma maa ti ɲininka foyi la ayi ka ɲininka bilen wa papier ko tɛ foyi tɛ an ko Guinée kɔni frontière dayɛlɛlen don Afirika ko a ko de siratigɛ la min ye anw ka premier ministre min bɛ anw kunna n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ min ye awɔ i k'a dɔn an kɔrɔ kunu tilafanatɔw dunnen kɔ ka ban an bɛ k'a ɲɛɲini dɛ Qatar awɔ i k'a dɔn min ye o ambassadeur ba a y'o bisimila anw ka jamana in kɔnɔna la nin kɛra waati min na awɔ i k'a dɔn awɔ foli ani tɔnni o bɛ lase awɔ i k'a dɔn Qatar ambassadeur ba in ma sabu hakilina jiginna o fana ye an dɛmɛbaa jɛkulu ye ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na premier ministre y'o bisimila dɔ wɛrɛ tɛ koyi ka ɲɛfɔli kɛ a ye jamana in bi taabolo min kan gɛlɛya min bɛ anw da la tɔɔrɔ min bɛ anw kan tubabu kulo bilen bɛ fɛ ka awɔ i k'a dɔn anw don da min fɛ n'u jɛɲɔgɔn jugu Mali ka intérêt kama i ka dɔn k'a fɔ o kumaw de tun bɛ ka batiri o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Qatar ambassadeur ba in a yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ale yɛrɛ dabali banna ale mawura gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ ka ta ka da awɔ i ka dɔn Mali ba in kan bi k'o kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ ka ale tɔɔrɔ a y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ min filɛ nin n'olu ye Qatar jamana ye olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni Ala sɔnna a ma olu tun b'o kɛ ka ɲɛsin Mali ma a bɛ waati jan bɔ wa Choguel Kokala Mayiga k'ale wele Mali tɔgɔ la Hashimi tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka dɛmɛ ɲini Qatar fɛ Qatar bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min k'an k'an sigi n'a ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye ko kelen ye wa siga tɛ a la Qatar b'an kɔkɔrɔ bi Qatar b'an kɔkɔrɔ sini Fatiri Kaba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye a y'a jira k'a ka jamana ko u bɛ continuer ka Mali dɛmɛ u bɛ continuer ka sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen Mali kɛrɛfɛ a ko min ye Mali gouvernement a ye awɔ i k'a dɔn an ka chef de gouvernement a ye awɔ i k'a dɔn a invité Qatar gouvernement y'a invité mars kalo la min ye awɔ i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye ba dɔ bɛna kɛ Doha i k'a dɔn k'a fɔ k'a k'i jija a ka ye o kɛnɛ kan o kumana hali bi an ka ɲɛmaaw bɛ k'a ɲɛɲini sira sugu bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to anw bɛ bɔ jɔya juru la lafiya kɔnɔ bɛɛ ani kelenya i k'a dɔn o kɔnɔna na Ala k'a ni sababa amina rabi bisimila amina bidi
nyama abi famu nyama kadu ka fo halbi mentika do me boni sebe halbi ni o twa ko l'indépendant keni aka bi sogomada boli ay kadu ka fo ni halbi ambe indépendant kono de kadu ka fo Dawda Sangare aka sebendo kadu ka fo akko kadu ka fo ka keni sanction muni kadu ka fo ni UEMOA kadu ka fo ka se CEDEAO anu ni utame ka anga jamani Mali ka sekere bi kere nyana CEDEAO no o yesuba to jekulu ye ay kadu ka fo parti politique munu ni olu fana fara menywanga ni obe wol ko cadre d'échange ko lu ko ba ni autorité fe kere na mu be jamani a chamanje munu be chamanje fanga akuna tisa marabaw ko ba nyinu fe ay kadu ka fo ku ka fere ni dabali bela jele tige min ni obe wol ko dialogue constructif kuko sabati uni sigi ka fo kuma nyoya mi miseka ke jamana bi jo jamana bi tanye mi miseka jamana sisi kuka o tema uni mo ni nyanje kadri mo ko tiya bismillah Dawda Sangare aka krofola ya jira ka fo ko fe mi metalike ni parti politique la ni faranywanga jekulu munu ni olu ye parti politique ye ay kadu ka fo ko nunu ngoni ku uye wuli ka jo uya boloda kon ya jira ka fo ko ame wati na ko me bi sanction munu ni olu tale flenye ka Malika segere kerengene na UEMOA ka sanction kata se kadu ka fo CEDEAO ma wa koni jira la ka fo ko mi metalike ba Malibara ba Maliba kadu ka fo UEMOA jekulu mado ma bi se ka fo ko Mali yere o ma folo doye ma mi be ni kadu ka fo ni kuma CEDEAO twala kadu ka fo ko ba Maliba CEDEAO jekulu mado Mali fana ye ma folo ye ma bi se ka fo ko Mali yere kera sababu ye ka CEDEAO ko yere ko ka bla senga ko sigatala Patriba ka falani o Dawda Sangare aya jira ka fo ko fe mi me wole ko échange des partis politiques le cadre d'échange des partis politiques ay cadre ka fo ko nunu ngoni ye hakila jiginge ya jira ka fo ko ame wati me ko me bi sanction munu ni atale flenye ka anga Mali ka segre ay cadre ka fo ko ni nimisa koye ni cadre ka fo ni jorna koye Patriba ka fola cadre ka fo ni tratado ni o bena janvier kalo clitan ani kelema un cadre d'échange des partis et de regroupement des partis politiques ay cadre ka fo ko nunu munu ni u ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen transition a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na minnu ni a bɛ wele ko pour une transition réussite au Mali a ka dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ko u ye u ka nisɔngoya ta ka jamana ɲɛmaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni fanga a ɲɛmaya bɛ u bolo bi Patriba ka fɔ la n'o ye Dawda Sangare a y'a jira k'a fɔ ko nin parti politique ninnu jɛkulu minnu ni u faralen filɛ ɲɔgɔn kan ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi gɛlɛya min ni a filɛ nin ye ka Mali sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ UEMOA o sira kan CEDEAO o sira kan hakaja dɛmɛma jɛkulu minnu bɛ Mali tɔla diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya min gɛlɛn filɛ ka an sɔrɔ nin ye ko an k'a dɔn k'a fɔ ko camancɛ fanga ko o maaw ka baara don koyi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u ye engagement mun ta ni o ye awɔ kadiri mɔgɔw tɛ yan a bɛ faamuya o ma ninnu ye opposition dɔ ye o tɛ jagoya e kɔni o kuma e m'a faamuya hali bi yan a ye jɔn ka te don fɔlɔ k'a f'i ye ah bon a ninnu ye CEDEAO ka kuma kɔnɔna na o don ko ne ye n sinsin yɔrɔ dɔ kan CEDEAO ka lasigiden bi yan dɛ tiɲɛ don dɛ mais u mago bɛ fɛn dɔw la pour que k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko o kumakan min bɛ ka bɔ olu da ko wulibali don kumakan dɔ bɔra CEDEAO mɔgɔw da ne y'a f'i ye n k'an ka sɔnni sigi nin yɔrɔ kan n y'a fɔ bete a kumakan in ye mun ye CEDEAO ko olu ye kibariyala olu la dɔnniyala olu informera k'a fɔ ko assise min kɛra maa nafama maaba maa nafama si ma ye o kɛnɛ kan fɛn fɛn de bɛ yen min kan ka se u kana lagosi sa a bon n bɛ k'o de f'i ye CEDEAO ka nanzarakan don fɛn fɛn bɛ se ka n'a da bɛ kalakari k'a si ma ye ɲɔgɔn ye in na donc ɲɔgɔn ye in CEDEAO bolo nafa t'a la mais il s'est trouvé que ko in jubaju bɔra yan de o a bɔra ayi ni sɛbɛn ma s'u ma u t'o fɛ a bɔra yan fɛn dɔ de ser'u ma ka ɲɛfɔli k'u ye donc u y'u sinsin o de kan ka sɔrɔ ka baaraw kɛ ni cɛ in ka dɔnkili in barika b'a la dɛ ɲa dɔn malidenjuguw bɛ Maliba in kɔnɔ yan a bɛ yen nka u hakiliw bɛ nanzaraw bolo dɛ u hakili bɛ yen a dɔw hakiliw bɛ tubabuw a bɛ bolo mais don ka jan ɲɛma a sebali tɛ n'an bɛ taa an bɛ se a bɛ se an bɛ se ni saya ma se falideni ma hakili bɛ don ta la Maliba in a bɛ taa ɲɛ a bɛ taa ɲɛ bisimila taa n'i ta ye n bɛ n ka to min ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ Dawda a ko Dawda Sangare kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin parti politique minnu filɛ nin ye ni u fɔra mɛ ɲɔgɔn kan u bɛ wele ko cadre d'échange des partis politiques
pour une transition reçue nous kɔni y'a yira k'a fɔ ko gwɛlɛya min ni a kɛlen filɛ ka jamana in sɔrɔ nin ye k'a dɔn k'a fɔ sanction minnu ni a talen filɛ k'a zɛgɛrɛ ko wa ko bolokɔni tɛ si fan wɛrɛ fɛ dɛ ko transition ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ ko bolokɔni de bɛ si olu la k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu de kɛ bɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ko ka Mali k'a isolé bi k'a kɛ kɛrɛfɛden ye ka Mali ta k'a kɛ kɛrɛfɛden ye k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛbagajɛkulu minnu bɛ Mali la sous région kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ka se communauté internationale ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ filɛ ka Mali fara nin ye ko k'an bila an gɛrɛfɛ Badiriba ka fɔ la ko nin bɛɛ lajɛlen ti dɔwɛrɛ dɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu transition ɲɛmaya b'u bolo bi k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛ filɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ka Mali k'an ka jamana k'an don gwɛlɛya kɔnɔ koyi Badiriba ka fɔ la n'o ye Dawuda Sangare Dawuda a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bi jalaki ta ka transition maaw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ transition ko a ɲɛmaya la bi minnu bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka jamana k'a don gwɛlɛya kɔnɔ dɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko kabini waati min na transition k'a dɔn k'a fɔ a bɛ sigi sen kan a yirala charte kɔnɔ k'a fɔ ko 18 mois kalo 18 k'a dɔn k'a fɔ fanga a kana tɛmɛ o kan koyi nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko hali ni dɔɔni min fara kan nka min ye san 5 ye ka taa san 10 la nin kɔrɔfɔ minnu filɛ u da kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ sababu ye bi i ka dɔn k'a fɔ ni sanction jugu ta mɛn ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ cadre déchargé maaw u kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi gwɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ wa ninnu kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ se ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ cogo min na n'o ye k'a fɔ ko sous région jamana minnu ni olu kɛn bɛ k'an bila kɛrɛfɛ an'u ka se ka fara ɲɔgɔn kan olu y'an bila minɛn min kɔnɔ u f'an ka an tɛ t'o kɔnɔ bilen n y'a dɔn ko in bɛ ka changer n y'a dɔn dɛ a f'u ye ko in bɛ ka changer a bɛ ka changer dɛ dɔrɔn bɛ sɛnɛkɛla den hali n'i tɛ réseau kɔnɔ i bɛ baara sɔrɔ a bɛ sɔrɔ mɔnikɛla den a bɛ kɛ hali n'i tɛ réseau kɔnɔ i bɛ se ka kɛ i bɛ baara sɔrɔ parce que waati tɛmɛnenw na fo c'est-à-dire le Mali a besoin de refondation a banna an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ wa a tɛ se ka refonder tant que an ma taa nin sira parce que fɔlɔ pour que i ka sɔrɔ cercle kɔnɔ ni i bɛ jateminɛ kɛ fɛn fɛn bɛ nommé ouais c'est vrai Modibo ka waati karisa kun ye ministre ye nin kun y'o daga militaire ye o den de ye nin ye a banna ɲɛma i ka kɔrɔfɔ tigɛ tɛ parti politique ɲɛma dɔ bɛ an di a tɔgɔ fɔ ale ko kabini démocratie in daminɛna ko maa 40 de bɛ ka jamana in gérer du 40 ko guwa 40 kuma ɲɛna ministériya na o na a bɛ munumunu maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ voilà a na o na donc sur tous les plans le Mali a besoin de refondation wa maa wɛrɛ si man jɔrɔ a kɔnɔ ninnu kɔ a banna bisimila bete a tɔgɔ ɲɛma a bete tiɲɛ sa ne bɛ yan bete tiɲɛ kana n kɛ bete ka surun bete ka surun bete ka surun ɲɛjugu don bon y'a ye a cɛ man ɲi n jɛ ka y'a ye bete i ka dɔn k'a fɔ ɲɛma i ka dɔn i tɛ te dɔn ɲɛma i jɔn ka te dɔɔni min fɔlɔ te in min koyi pour que hakili ka ɲinɛ bete ko parce que ne taama ɲɔgɔn de ye bete ye o aw fana ye tiɲɛ mais n sigilen bi kɔrɔ hali bi ko bete kuma ɲɛna lala nin bɛ kɛ sababu ye a fusayara n na ɲinɛ bete kɔ ɲɛma ka dɔn k'a fɔ n'i ye parti politique minnu ni u fara bɛ ɲɔgɔn kan nin tɔ in kɔnɔ parti minnu b'a la dɔ tɔgɔ ko yɛlɛma morena ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ASEMA CFP ka dɔn k'a fɔ CAP ani CNDR EPM PR Espérance Nouvelle ani Jigiya Kura nin partiw de filɛ nin ye ka dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ cadre d'échange kɔnɔ ɲɛma i bonya bɛ kɔrɔfɔ la ayiwa kuma ɲɛna ala ka ni sababa bɛn ala ka hɛrɛw caya ala ka haminakow bɛɛ nɔgɔya min ye awa i k'a dɔn radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 anw bɛ laseli kɛ ka bɔ koɲumani wɛrɛda la an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 n'i y'o kɔngɔ ni ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Nura FM sanfɛ n dɔgɔ hali bi n yɛrɛ fana tun bɛna fɔ Boubacar ayi bi mɛ bila ka n dɔgɔ in fɔ siga t'a la nka a dɔgɔ bɛ bɛn n mɛna k'o fɔ wa dɔgɔ bɛ i b'o fɔ tuma bɛɛ o ayi mɛ n dɔgɔ fana a bɛ ɲɛna k'a fɔ i ni bete de don n kɔrɔ de ye kuma ka to ka ayiwa bi mɛ bila ka dɔgɔ in fɔ ja ko in t'i kelen ye koyi alors kaba daminɛna n bɛ dɔgɔ fɔ de la n'i ye rediffusion lamɛn su in na i bɛna mɛn i ye dɔgɔ min fɔ a ka ca dɛ n'a fɔra ko ne kɛ e taxe nin bɛɛ kɔnɔ ayi sa ayi na mɛn sa i ye taxe dɛ a bila i kunna ko ye Kotɛ Surukuba de ko don i y'a ko ye ala k'a di sababa bɛɛ Nura FM 94 tomi murumuru 5 min ye awa i k'a dɔn k'a fɔ limanaw ye Coupe d'Afrique des Nations
Mali ka match soni an bisi ka kɛnɛ kan nka yan'o cɛ jeu concours o bɛna kɛ Mali ani Tunisie match ye combien abe ka dɔn ni gagné o kuma na sa min ye te koima ale kɛmɛ ka cadeau cɛ ni k'a to Ala sɔnna ma i bi cadeau a bɛ ka te k'i bolo sachet kɔnɔ i n'a bi ta i bi taa min tile 2 tile 3 tile 4 hali tile 10 a ye kɔni tɛ te san te koima tabarikala siga t'a la midi 30 jeu concours bɛ sigi midi 30 awɔ ayiwa hali bi an bɛ taa Maimuna Dunbiya b'ale ka fasiri n k'o ta min ye awɔ i k'a dɔn waati min na awɔ i k'a dɔn tɔw bɛ ɲɔgɔlɔn bɔ la an ka jamana bamaw awɔ i k'a dɔn olu bɛ baara la baara min n'u b'a kɔnɔ dɔw wɛrɛ tɛ koyi min ye dinosaures ani ŋaniyajugu minnu bɛ yen n'u bɛ jamana in kɔnɔ min ye pɛnpɛnni ye o kɛn bɛ ka min ta ka anw sɛgɛrɛ fɛɛrɛ ka ɲini min bɛ se k'a to jamana bɛ basigi cogo min o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn sugu ni donn'a kɔnɔ kabi kunu a sini ka na se kunu na fo ka na se bi la kumaw cayalen don kosɛbɛ ko da dumunifɛnw k'a sɔngɔw k'u bɛ ka yɛlɛ o nɔgɔni bɛɛ la Maimuna Dunbiya ka fɔ la ɲɔgɔn ye belebele awɔ i k'a dɔn Mali gouvernement a y'o boloda a y'o boloda ani opérateur économique olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn basigi bɛ se ka na anw ka sɔngɔw la cogo min min bɛ se k'a to da dumunifɛnw u bɛ se ka don sugu kɔnɔnaw na ka ɲɛ cogo min min bɛ se k'a to n'e taara awɔ i k'a dɔn sanni kɛ i kana tɔɔrɔ i kana lajaba ni maa ninnu ka awɔ i k'a dɔn hakilitanya ani miiribaliya o ɲangini min n'u y'o ta a ko n'i ye jateminɛ kɛ karata don janvier kalo tile 11 min ye awɔ i k'a dɔn sɔrɔ bosobaw n'o ye opérateur économique ye olu kɔni caman awɔ i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ministre so la min ɲɛsinin b'an ka nafoloko ani ka dɔ awɔ i ka dɔ sɔrɔ ani sɔrɔ bolo sɔrɔ min ɲɛsinin bɛ o ma a coopérateur économique caman bɛ minnu kɔni yera nin kɛnɛ in kɔnɔna na kele Madu Sɛnbara kun bɛ Modibo Keyita awɔ i ka dɔn n'o bɛ wele ko GDSM Modibo ale kun bɛ Mahamadu Baba Sila o fana kun bɛ ale bɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali o tɔgɔ la Youssoufu Traoré awɔ i ka dɔn o ye conseil malien des chargeurs et conseil malien des transporteurs routiers i ka dɔn k'a fɔ ale ye o maa ye sirabakan bolilaw tɛ de o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye conseil malien des chargeurs awɔ i ka dɔn o fana maa awɔ i ka dɔn o kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'u ɲɛsinen bɛ taji ko in ma a n'an ka dugujukɔrɔ ko nin bɛɛ kun welelen don a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na a k'o ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn ministre bɛ fɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ ka ko dɔ sigi sen kan ko min bɛ se k'a to fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye k'an ka da dumunifɛnw k'olu da don jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen awɔ i ka dɔn u bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min faamuya ani bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min a k'o de kɔnɔna na ninnu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn douane impôt office national des produits pétroliers n'o bɛ ONAP ko fɔ nin bɛɛ ɲɛma awɔ i ka dɔn olu kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn commerce ani concurrence o fana maaw awɔ i ka dɔn olu kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a ko nin ɲɔgɔn ye ba min filɛ nin a nafa ka bon jamana in ma kosɛbɛ sabu min ye awɔ i ka dɔn jamana kɔnɔden dɔw bɛ yen olu kɔni sigilen tɛ ka dɔ wɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya kɔ gɛlɛya ma na ka ban i ka dɔn k'a fɔ o y'an ka taa ye o kumana an bɛ don min na i ko bi fo jamana ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ CEDEAO UEMOA u ye nin gɛlɛya min ta ka anw sɛgɛrɛ f'u k'a dɔn k'a fɔ anw fana ye jamana min ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya b'an bolo wa min ye saya ye anw yɛrɛ dan b'a la k'a fɔ kelen don minisiri min bɛ yen awɔ i ka dɔn n'o ɲɛsinnen bɛ nin ko ma a y'a jira ko awɔ i ka dɔn fasodenw an bɛɛ kan k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bloc belebele kelen sigi min bɛ se k'a to awɔ i ka dɔn kɛrɛfɛ jamana ni awɔ i ka dɔn jugu minnu bɛ yen olu bɛ se ka malo cogo min a ko n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ k'a jira k'a fɔ gouvernement b'a seko bɛɛ kɛ min ye sɔrɔ bosobaw ye awɔ i ka dɔn olu bɛ se ka bila u ka minɛn kɔnɔ cogo min yalasa u ka se ka lafiya a ko opérateur économique n'o ye sɔrɔ bosobaw n'o bɛ commerçant ba ninnu ko fɔ u fana y'a jira k'a fɔ olu bɛ layidu di gouvernement ma ni Ala sɔnna ma min fɔra awɔ i ka dɔn a bɛ kɛ o cogo kelen na koyi sabu min ye awɔ i ka dɔn a ye duga bɔ gɛn ka bɔ an su kunna o fɔ ka di n'a bɛ karisa su kunna ye dɛ a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jamana in bɛ taabolo min kan i ko bi k'u b'a ɲini jamana famaw fɛ u k'a lajɛ CEDEAO ka da tugulen kɔ kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen minnu ye sira dayɛlɛ fɛɛrɛ ka kɛ min bɛ se k'a to an ka minɛn minnu stockelen don awɔ i ka dɔn CEDEAO jamana ninnu kan u bɛ se ka tɛmɛ o duguw fɛ cogo min ni ka na awɔ i ka dɔn anw ka jamana in kɔnɔ bɛn ani kelenya awɔ i ka dɔn o kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn k'u k'a lajɛ port min bɛ yen n'o yɛrɛ ka ko ka nɔgɔ kosɛbɛ Guinée Conakry Algérie Mauritanie nin bɛɛ ye yɔrɔ ye minnu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin anw ma nin waati in na o tuma an k'a lajɛ k'a ɲɛsin ninnu ma baara ka se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ sabu ni sa bɔra ka bere min di bolo i b'o de kɛ k'a bɔgɔ dɛrɛ a ko bi sugu kɔnɔnaw na min ye awɔ i ka dɔn k'a fɔ sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ yɛlɛli min n'o bɛ ka kɛ o de bɛ n'a ta joona yalasa a kana kɛ awɔ i ka dɔn tiɲɛni ye sabu CEDEAO ka embargo kɛ anw kan o ye tiɲɛ ye nka an yɛrɛ fana ka tila ka embargo kɛ an yɛrɛ dama kan an y'a dɔn k'a fɔ k'o fana ye fɛn ye fɛn min awɔ i ka dɔn a dama tɛmɛna wa a cɛ ka jugu Kasiri Keba ko a ko minisiriw kɔni ye décision ta k'u bɛ hakilinaw falen u ni ɲɔgɔn cɛ nka yan'o cɛ jɛkuluba dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko association professionnelle des banques et établissements financiers n'o bɛ APBF ko fɔ ntɛnɛn don tɛmɛnen i ka dɔn o ye banque tigilamaw bɛɛ ye n'olu ye ɲɔgɔn ye
yalsa ulu fana bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ min bɛ se k'a to wari u ka suru bangiw kɔnɔ gɛlɛya kana maa si sɔrɔ k'i ka wari bɛ bangi kɔnɔ k'i ma se k'a sɔrɔ o kuma bisa fo ni ninnu dɛsɛra jamana ɲɛmaa marabaa ninnu tɛ u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ dɛ a fura b'an ka mɔgɔw bolo walahi u bɛ ka wuli ka jɔ ko in fura b'u bolo walahi a fura b'u bolo ala k'a ni sababa bɛn fasiri filɛ min ye soirée de Bamako u ka fasiri don u ka bidon bɔlen Maimuna Dunbiya a ka fasiri don ayiwa ɲɛmaa i ka dɔn k'a fɔ an b'i fo ka Dunbiya an b'a fana fo n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau ka kɛ ni u ka bi bɔli ye a ka dɔn k'a fɔ o de u ka sɛbɛn don fɛn min bɛ tali kɛ docteur Umaru Mariko la a ka dɔn k'a fɔ a kɔni ko a fana a ye kɔrɔfɔ kɛ kɔrɔfɔ min ni a b'a jira k'a fɔ ko Asimi Goyita n'ale ye transition ɲɛmaa ye a ko bi na ko a b'a sukɔrɔ a jukɔrɔma tindi dɛ jɔn ko di Umaru Mariko kɛ Baruwa a ko a bɛ kɔlɔnjɛbakaw ka Umaru Mariko ko a bɛ dɛmɛ se transition ma kuma ɲɛna bisimila a barika kɔrɔfɔ ka ɲi kɔrɔfɔ in ka ɲi o ɲɛna docteur Umaru Mariko ko a bɛ Asimi Goyita a bɛ u soutenir k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO u kɛlen filɛ ka gɛlɛya min ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ CEDEAO ani UEMOA k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɛn bɛ ka gɛlɛya min da ka anw ka jamana ba in sɛgɛrɛ k'a kɛɲɛ ni o gɛlɛya sababu ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ sankɔrɔma tali la fɛn min bɛ tali kɛ jukɔrɔma tindili la fɛn min bɛ tali kɛ soutien la a k'a dɔn k'a fɔ soutien sira bɛɛ kan a ko a na o ta ka transition maaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Asimi Goyita Pasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ parti politique min ni o ɲɛmaa ye Umaru Mariko ye k'a dɔn k'a fɔ ko kunungo tarata don k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛnna janvier kalo tile 11 ma a k'a dɔn k'a fɔ ko u ka parti a sunna a k'a dɔn k'a fɔ ko u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ in kɔnɔna na waati min na k'a dɔn k'a fɔ subatɔ maaw u y'u ka sanction berew ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye hakili jigin kɛ u ye hakili jagabɔ kɛ u ye fara ɲɔgɔn kan kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko bureau politique a k'a dɔn k'a fɔ ko u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu ni a taara bɔ u da kɔnɔ o de tɛ dɔwɛrɛ dɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sanction minnu ni a talen filɛ nin ye ka jamana in sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre la ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita la président de la transition k'a dɔn k'a fɔ jukɔrɔma tindili u bɛ se k'a ta ka u sɛgɛrɛ cogo min na Pasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ hali bi u na u jukɔrɔma tindi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ foli ni tanu ta k'u sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u sɔnna cogo min na ka ban CEDEAO ka hakilinaw ma u sɔn bɛ cogo min na ka ban Faransi ka hakilinaw ma a k'a dɔn k'a fɔ ko nin diyara olu ye bi nin diyara olu ye sini docteur Umaru Mariko k'a dɔn k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye kabini san 2012 la waati min na k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ communauté internationale walima MINUSMA maaw ka nani ko kumaw fɔra a fɔlɔ min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o sɔrɔla k'a fɔ ko a bɛ a contre la ko dɔ ye ale Umaru Mariko ye koyi wa i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ tali kɛ CEDEAO la maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ ban CEDEAO ka kow ma maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a ma sɔn CEDEAO ye waati si kelen na maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye CEDEAO ta k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɔni ko olu ti tɔn wɛrɛ ye tɔn min don i k'a dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka sigi ka u yɛrɛ dama de bɛ se ka lakana cogo min na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a fɔ ko CEDEAO jamanaw CEDEAO sigikun ye k'a fɔ ko a kan ka baara min kɛ walima a kan ka soutien min ta ka a ka jamanadenw sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO tɛ u bolo kan dɛ Pasiriba ka fɔ la CEDEAO a sigimɛ ni cas min ye a cas yɛrɛ yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO tɛ ka baara kɛ o kɔnɔ bilen o tuma u bɛ ka baara min kɛ o de ye k'a fɔ baara min bɛ se ka tali kɛ ka se ka u yɛrɛ dama ka u sankɔrɔ ta o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni CEDEAO ka hakilina a tɛ se ka taa ɲɔgɔn fan fɛ waati si kelen na n'a ma ɲa k'a fɔ ko Asimi Goyita k'a dɔn k'a fɔ ka se premier ministre ma k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni a ma ɲa k'a fɔ ko u ye CEDEAO kansɔgɔ ta a ka kan jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen an ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ ka fara président kan walasa hakilina min ni a talen filɛ nin ye an bɛ se ka jɛ ka a la jukɔrɔma tindi cogo min na Pasiriba ka fɔ la Umaru Mariko a y'a jira k'a fɔ kabini waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO a man kana an ka jamana in kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko docteur Umaru Mariko ale kɔni kɛra sababu ye ka Ngwara k'a ta waati bɛɛ lajɛlen na ka CEDEAO k'a sɛgɛrɛ dɛ wallahi i kulo b'a la awɔ tiɲɛ don dɛ n y'a dɔn Mariko ye fɛn caman fɔ CEDEAO ko in na koyi Pasiriba ka fɔ la ko hakili jigin don hali n'a y'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na Umaru Mariko yɛrɛ ko waati dɔ la a kun datugulen bɛ k'a sababu kɛ a ka kɔrɔfɔ cɛjugu dɔw k'a dɔn k'a fɔ olu yera bɔlɔlɔ sanfɛ kɔrɔfɔ minnu ni olu kɛra sababu ye k'a nɔ minɛ waati dɔ la nka i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a k'a dɔn k'a fɔ ko ani Asimi Goyita a k'a dɔn k'a fɔ ko u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'a sababu kɛ CEDEAO kɛlen filɛ ka sanction min ta ka jamana in sɛgɛrɛ a ko a mana gɛlɛya cogo cogo anw de ye du kelen maaw ye anw de ko les linges sales se lavent en famille walayi siga t'a la
ama gwela togo a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a k'a fɔ k'a ban o kuma min bɛ tali kɛ ale kɔni na k'a dɔn k'a fɔ ani parti stade to a la a k'a dɔn k'a fɔ ko soutien ni o ye ka dɛmɛ ni dɛmɛ k'a ta ka CEDEAO k'a ta ka transition mɔɔw sɛgɛrɛ k'o baara u bɛ o kɛ a teri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn don. O de awa ka do aka babu ɲɛna Abu Safunɛ Jara an b'i fo k'i waliɲuman dɔn ka foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma hali bi k'a yir'u la u tulo bɛ radio Nura FM ale de kunkan na 94 tomi murumuru 5 anw bɛ laseli kɛ ka bɔ koɲumani kɛrɛnkɛrɛnnenya la wɛrɛda la n'i sera i bɛ antenne jan i b'a cungu ni o siratigɛ la fɛn fɛn bɛ ka anw lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn an bɛ Petro Bama maa bɛɛ fo a baarakɛla bɛɛ Sekumaru Karaɲara a n'a ka baarakɛlaw k'u fo k'u waliɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ min ye Aliyu Karaɲara ka taa se Barema Ibrahima Karaɲara an b'u bɛɛ fo ko k'u bisimila Nura FM sanfɛ an ka cɛkɔrɔba Elhaji Suguba Samake Biri Auto station Total ba da la Médina a b'a lamɛn o tɛmɛnen kɔ misiriba min filɛ ni Stade Omnisports kɛrɛfɛ bɛɛ ko a ma ko Yatabari ka misiri anw ka alimamiba in bɛ yen n'o bɛ awa k'a dɔn Umaru Sumare ko fɔ Elhaji an ka foli ale tanu ni bɛ ka ɲɛsin a ma k'a Sumare hali bi an bɛ taa an bɛ se Maman Touré ale ka fasiri bɛ an bolokɔrɔ Nouvelle Horizon ale kumanen bɛ o de kɔnɔna na a Seydi Cherif Ousmane Madani Aïdara ale ye conseil islamique awa i k'a dɔn conseil islamique du Mali ale ye o ɲɛmaaba ye kunu a y'a jira k'a fɔ ko jɔ min kɔnɔna na a ma ci dawo da la ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔn ye a kan ka na awa i k'a dɔn o tigɛ an bɛ don min na ko bi ko jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ da dumunifɛnw ko dɔ fara n bɛ awa i k'a dɔn o sɔngɔw kan o fana ye fɛn ye fɛn min ni a y'o fara kan nka an ka don babu in kɔnɔna na yalisa faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye gouvernement yɛrɛ ka wele kɔnɔna na président ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to gouvernement awa i k'a dɔn hali bi o b'a dɔn k'a fɔ siraw bɛ cogo min ani olu yɛrɛ ka cikan min bɛ yen k'o lase anw ma sibirido kalo tile 15 misiriba min bɛ anw bolo n'a bɛ Bamakɔ yan ni bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn nɛgɛ kanɲɛ 14 14 heures bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nka yan'u cɛ Cherif Ousmane Madani Aïdara a ye welewele da kɛ ko conseil islamique tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la a ko jumadon awa i k'a dɔn kalo tile 14 a ɲininen bɛ maliyɛn den bɛɛ fɛ alimami bɛɛ fɛn fɛn b'i ka misiri kɔnɔ n'i b'i ka kutuba la ni aw tilala n'aw ye k'o bɛɛ ɲɛnabɔ duwawu aw k'o kɛ ka ɲɛsin aw ka jamana in ma n'o bɛ ban Maliba n'o b'o kofɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn an bɛ taabolo min kɛ i ko bi fura duman min bɛ nin na o ye kuma ɲɔgɔnya ye sabu awa i k'a dɔn ko jamana marabaaw k'u ka fɛn kelen bila u kunna jamana in hakilinaw de tɛ kelen ye n'o tɛ awa i k'a dɔn si jugu tɛ si ye k'an bɛɛ de ye kelen ye an ka ɲɔgɔn wele sigi ka fɔ ye damu ye an ka ɲɔgɔn wele bɛn ani kelenya ka fɔ ɲɔgɔnya awa i k'a dɔn ani fara ɲɔgɔnya awa i k'a dɔn o kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye nin ko bɛɛ lajɛlen a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn an bɛ jamana in kɔnɔ i ko bi ko fila don kelen an ka muɲu yalima awa i k'a dɔn an ka wuli ka jɔ kɛ ani CEDEAO an ka sigi ka fɔ kɛ an ka kuma a y'a jira k'a fɔ CEDEAO bɛ taabolo min kɛ i ko bi kabiri dimanche don u ye ŋaniya ni hakilina min ta a ŋunuŋunu kumaw o barika bonyanen don kosɛbɛ wa bɛɛ lajɛlen y'a mɛn hakilina ni miirina awa i k'a dɔn o min b'u la a bɛ tali kɛ mun kan maliyɛn denw yalisa an ka se ka bɔ nin na an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma jugu min bɛ yen ni awa i k'a dɔn hakilila k'a fɔ ko anw tɛ se ko la n'o hakilila k'a fɔ ko anw tɛ se ka awa i k'a dɔn an yɛrɛ bɔ an k'a jira u la k'a fɔ Mali ye jamanaba de ye maliyɛn denw ye jamanaden kologirinw de ye jamanadenw don minnu kunkilenna a n'u hakilina u b'o bato wa u tɛ bɔ o kɔrɔ a ko an bɛ don min na i ko bi an k'an jagasiri an k'an cogo dɔn an bɛ kuma minnu fɔ minnu bɛ bɔ an da an k'olu dɔn kuma minnu bɛ fɔ yɔrɔ min an k'olu dɔn an yɛrɛ ka kɛwalew an ka jugu n'an ka taabolo an k'olu fana woloma an k'a dɔn an kan k'olu kɛ cogo min hali bi a y'a jira a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye awa i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi ko siga kɛn bɛ awa i k'a dɔn yɔrɔ dɔw la min bɛ tali kɛ commerçant dɔw kan minnu kɔni kɛn bɛ ka dɔ fara fɛnw sɔngɔ kan a k'o ka lajɛ o ka dabila an t'o kumana koyi o waati yɛrɛ ma hali surunya fɔlɔ jango tɛ k'a fɔ k'o kasi fɛn fɔra kunna sini kunu e ye dɔ fara a kan ni e ma kɛ kafiri jɔnni bɛ kɛ kafiri e ka silamɛya bɛɛ min siga t'a la o Aïdara m'o fɔ ne yɛrɛ y'o fara kan o n y'a dɔn dɛ parce que ko in bɛ cogo min a bɛ maa tɔɔrɔ n y'a dɔn fɛn min kɛra kunna sisan kɔrɔ dimanche don ni bi cɛ e ye dɔ ta ka dɔ fara dɔw ye dɔ fara o kan ko commerçant yɛrɛ dɔw ba mɛn k'u ka fɛnw veri fɔlɔ n ko ne yɛrɛ alimentation dɔ bɛ yen ne bɛ taa kɔnɔ kuma bɛɛ a ko n ma k'olu yɛrɛ bɛ maaw dɔn ko commerçant dɔw bɛ yen u ka sukaro camion ni mobiliba minnu falen bɛ sukaro ni fɛnw na k'u y'a bɛɛ bɔ kɛnɛ kan u taara bɛɛ dugu ka taa dugu ka pénurie créer awɔ gɛlɛya créer jamana kɔnɔ ne y'o de fɔ quoi c'est souvent quoi ko in dɔ ye an yɛrɛw nɔ don dɛ Hachimi b'a la sa walahi a dɔw ye an bɛ bataillon de créer spécialement bataillon
ka tila ka information numéro dɔ di a banna hali n'i taara butigi la n'i ko karisa nin bɛ ni e y'a sɔrɔ yɔrɔ min e b'a fɔ a banna i y'a feere kun min na n'i b'a dɔn i tɛ se k'a san k'a feere gouvernement ye da min fɔ a to yen kana san anw bɛ taa san o yɔrɔ la yen mais e b'a san ka na ka tila k'a da gɛlɛn o ye mun ye ko yɛrɛ ma taa yɔrɔ si ka fɛnw gɛlɛya mɔgɔw bolo ten ça c'est compliqué way politique ma minnu bɛ ni olu ni Faransi da bɛ file kelen olu ni commerçant qualité de da bɛ file kelen fana voilà tiɲɛ tɛ an bɛ o de don c'est le même commerçant min bɛ c'est le même réseau c'est le même cercle c'est-à-dire u b'a dabɔ ɲɔgɔn kama ni ko in tɛmɛna tuma min olu de bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye c'est comme ça Amargo Allah kibaru o kuma Usmane Seydou Madani Aidara a ko o kuma k'an k'an jija an ka nin faamuya an k'an kumacogo dɔn an bɛ waleya minnu kɛ an k'olu fana dɔn Nouvelle Horizon nin y'u ka fasire min ye Mahamani Ture a ka fasire don u ka bidon bɔli i bonya b'a la ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ɲɛma an ka dugawu kɛ hali bi jamana Ala ka kolo suma walayi siga t'a la dɛ maa dɔw bɛ fasoden jugu don dɛ nin ye fasoden juguya ye walayi kuma ka ɲi n'Ala sɔnna Ala k'a ni sababa bɛn bisimila ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o ye l'indépendant ye i ka dɔn k'a fɔ hali bi ka kɛ ni an ka sanction ye sanction minnu ni u t'a mɛn ka Mali k'a sɛgɛrɛ ɲagini bere minnu ni u t'a mɛn k'an sɛgɛrɛ ko n'i ye a jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali ani jamana 7 Baɲango frontière de bɛ anw ni olu cɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin sanction ninnu taara ka Mali k'an sɛgɛrɛ ko fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 1000 na ko jamana minnu ni olu ni anw bɛ dan bɔ k'olu bi o musaka perdu o ye jagoya ye o olu hakili ko in bɛ se anw dɔrɔn de ma mɔriya anw dɔrɔn tɛ ko ye ja kɔlɔlɔ bɛ se olu fana ma a ka jugu olu ma ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan n filɛ k'a f'i ye dɛ a ka jugu olu ma ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan siga t'a la koyi an ka taa ayiwa Ikere Kamara ale ka sɛbɛn do koyi a ko k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu ni olu ni Mali bɛ dan bɔ sanction minnu ni u bɛ tali kɛ ɲagini berew la ɲagini berew bilen kɔrɔ kɔ anw ka jamana in kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana minnu ni anw bɛ dan bɔ CFA wari miliyari 1000 Baɲango ko olu b'o perdu kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ jamana min ni o bɛ wele ko Dakar n'o ye Senegal y'an kɔrɔ yan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ta fanba ka ca a ko rɔ kosɛbɛ a n'a bɛɛ ye kabako don parce que i b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ sanction ko la ni o bɛ tali kɛ ɲagini bere la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ko ni ɲagini bere ko kuma n'a fɔra ko maliden bɛɛ lajɛlen bɛ sin ka kɔn ka siran parce que i b'a ka fɔ la ni o ye Ikere Kamara ye Kamara y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don hali ni a y'a sɔrɔ jɔrɔna ko don hali ni a y'a sɔrɔ misi ko don nka i k'a dɔn k'a fɔ jamana minnu ni anw ni u fana bɛ dan bɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲagini bere bira anw kan hali n'a bɛ kɔlɔlɔ se population ma n'a bɛ kɔlɔlɔ se anw ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana minnu ni an bɛ dan bɔ k'olu bɛ kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la ko an ti o sɔrɔ a la ka sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 1000 Baɲango k'olu fana bɛ o perdu a kɔnɔna na kuma ɲɛna Ala k'a ni sababa bɛn amina rabi parce que b'a fɔ la n'o ye Ikere Kamara ye Ikere Kamara a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi sanction minnu ni a bilen filɛ nin ye Mali kan kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO kɛlen kɔrɔ kɔ k'a ka sanction ta ni UEMOA kɛlen kɔrɔ kɔ k'a ka sanction ta an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO janvier kalo tile 9 san 2021 in na kɛlen kɔrɔ kɔ k'u ka sanction ta ka bin anw ka jamana in kan ko a yira k'a fɔ ko o dugusɛjɛ bɛɛ jamana minnu ni olu ni Mali bɛ danbɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Senegal Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya a ko ninnu ye jamana fila ye minnu ni olu fana bɛ mantɔrɔ sɔrɔ a ko la kosɛbɛ ka tɛmɛ malidenw yɛrɛ kan kosɛbɛ parce que i b'a ka fɔ la minnu ni a talen filɛ nin ye ka jamana sɛgɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ tilanjɔrɔ sanction don k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw k'olu sen tɛ a la olu bi don doncogo bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ tali kɛ pharmacie furaw la ni o bɛ tali kɛ bana furaw la k'olu fana bi don wa i k'a dɔn k'a fɔ sojɔminɛnw siman ani nɛgɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ko olu bi sen tɛ a sanction kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ sana avion sira aéroport k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen datugulen don wa i k'a dɔn k'a fɔ duguma siraw frontière ko ninnu bɛɛ lajɛlen datugulen bɛ parce que ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ minnu datugulen filɛ nin ye ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gɛlɛya ye hali ni a y'a sɔrɔ tiɲɛ don jamana kɔnɔdenw ni o ye malidenw ye anw bɛ gɛlɛya sɔrɔ n'a ta o ta jamana minnu fana bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni an bɛ dan bɔ k'u bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ koyi kɔrɔmasiri ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ ko n'i taara Dakar bi an bɛ waati min na komi bi ko fɛn min bɛ tali kɛ camion na camion minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye doniba talaw ye a k'a dɔn k'a fɔ ko min jɔlen bɛ frontière la bi a ko a ka ca camion 200 ni ko caman ye dɛ a banna siga t'a la o kɔni o jɛlen don walayi parce que i b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i taara Côte d'Ivoire Ivoirien fana
misi la Ivoiriens bɛ jɔrɔ la bi a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni Mali frontière datugura a ko ni kunnajama kɛ ko hali da tɛ sigi Côte d'Ivoire tuguni k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Ivoiriens ka dumuni fan caman bɛ yen wa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn caman de bɛ bɔ Mali la k'i kun da Côte d'Ivoire kan hali ni a y'a sɔrɔ fɛn caman fana b'i kun bɔ Côte d'Ivoire kan k'i kun da Mali kan wa i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko frontière datugura Mali ani Côte d'Ivoire cɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko Ivoiriens k'u bɛ gwɛlɛya caman sɔrɔ a ko kɔnɔ Sénégalikaw bɛ o tɔgɔ la ten y'a ta k'a lajɛ jamana minnu ni Mali bɛ danbɔ jamana 7 Baɲango jamana 7 in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ jamana 5 bɛɛ lajɛlen de bɛ yen minnu ni olu bɛ CEDEAO jamana a kɔnɔna na CEDEAO a dugu mɔɔ minnu bɛ CEDEAO tɔn kɔnɔ olu maa minnu filɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛn sɔrɔ kosɛbɛ o tuma ko a ɲini bɛ jamana kɔnɔdenw fɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don gɛlɛya bɛ nin waati na ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen ka baara in kɛ ko ɲuman an k'a faamuya k'a fɔ ko waati nin ko don o tuma sɛgɛn min ni a bɛ ta ka anw sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kɛrɛfɛ jamana minnu ni u CEDEAO bɛ ka sanction ta ka an sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u fana bɛ u ka sɛgɛn sɔrɔ a kɔnɔna na siri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔni k'a dɔn k'a fɔ Y Kamara ale ka sɛbɛn don Y Kamara an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn maa b'i tɛgɛ bɔ awa i k'a dɔn Baba commandant tigɛ ka taa don garde forgo tɛgɛ wa Beliko Jalo an ka foli b'i ye a bɛ ka mun kɛ Teke i bɛ k'a min awɔ te koyima non a ka ɲi te ka ɲi a te yin ka ɲi kojugu te koyima don awɔ a ka ɲi te koyima awɔ a ka ɲi mais a kana sama dɛ munna Abu Safunɛ o ma ye dɔn wɛrɛ ya n kana sama a fɔr'i ye dɛ a kana sama dɛ o ma ye dunan wɛrɛ ya n'i ye dunan samukulu i k'a ɲininka te sama cogo de b'a la awɔ n'i taara gɛrɛn na anw fɛ yen Tumutu Tombouctou n'i ye wari bɔ Tumutu n'i taara gɛrɛn na Tombouctou a yɛrɛ ka kuma a yɛrɛ ka fɔ Tumutu voilà tu n'as pas besoin ka ɲininkali kɛ ko jɔn ye te daga si sabali sa an ka taa o kuma ɲɛmaa kankɔrɔbɔ don wa ɲɛmaa kɔrɔbɔli don wa o tɛ tu n'as pas besoin ka ɲininkali kɛ ko jɔn ye te san i sigi dɔrɔn i ka jateminɛ kɛ ah bon oui ni premier dira i b'a lajɛ bɛɛ bɛ premier min dɔɔni ka verre di mais min b'a sama sulɛ kana ɲini yɔrɔ jan o de ye wari bɔla ye min b'a sama minnu b'a kalama n'i e t'a kalama i bɛ kunnafoni n'o sira de mais n'i y'i tugu k'a sama o kɛrɛfɛ ka sɔrɔ e ma wari bɔ a maa min fa i yɛrɛ fa e dun yɛrɛ b'a dɔn ni ala cɛla la tigitigi ni wari ye maa bɔ ne ya ayi ne ma nin bɔ minɛ e b'a sama mun na bon anw fana fɛ yen o tɛ aw fɛla ye Tombouctou anw fɛ yen i ma min wari bɔ Bɛlɛdugu Kolokani i tulo b'a la o de y'a to Kolokani ka fɛn fɛn maa mana wele anw fana fɛ yen ko an ka cɛ bɛ a bɛ n'o de don a ka ɲi ne yɛrɛ bɛna fɔ Gawo ko anw fɛ Kolokani ani Kalifabugu i y'a mɛn ani Kalifabugu i tɛ ni Kalifabugu ka y'a cɛ a ka n ka cɛ ko ye kɔrɔbɔrɔ ye a ma ja kɔrɔbɔrɔ ko de bɛ sigi yɔrɔ la wo in daci bɔ kɔma n'o tɛ n terikɛ wo in daci bɔ n ka radio fa ka bɔ yen dɛ Abu Safunɛ bi ta ye wa bi ta ye marakazi baasi tɛ o kuma an bɛ taa sabu waati bɛ k'an gɛn an yɛrɛ fana bɛ ka waati gɛn min ye awa i k'a dɔn kunnafoni an bɛ taa n'a ye Amidu Togo ale kuma n bɛ Abu Safunɛ min ye Amidu Togo ye a t'an bɛ n'an ye awa i k'a dɔn siraba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Urutu di Poisson jɛgɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ n'i y'o kofɔ i k'a dɔn i bɛ taa n'an ye cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti mara i bɛ taa ka taa ni an ye awa i k'a dɔn o fanfɛla la a k'o de siratigɛ la an bɛ don min na i ko bi alhamdulilayi caman k'o bi fɔ sabu taarɛ i k'a dɔn o bi fɔ o ɲɛna fɔlɔ a ko route nationale min bɛ yen n'a bɛ wele route nationale 15 route nationale 15 i k'a dɔn k'a fɔ n'a ka di ye i b'a wele ko route du Poisson ka bɔ Moti ka taa fɔ min ye Wayiguya n'o bɛ Burkina mara n'o b'o kofɔ a ko an bɛ don min na i ko bi sira in kun gɛn bɛ anw bolo min ye awa i k'a dɔn couloir de la mort bɔlɔnbɔlɔni min ala ka n'i ci Kɛbɛsu a fɛ ani ka saya kun bɛ a si tɛ kɔrɔ si ye nka an bɛ don min na i ko bi jɔn ko ala ko yɔrɔ in a bɛ ka mada yɔrɔ in alhamdulilayi i bɛ se ka bɔ a fɛ ala ni awa i k'a dɔn an ka cɛdenw n'o bɛ faama ko fɔ olu yeli awa i k'a dɔn kɛnɛ kɔnɔ wa olu kɛn bɛ ka yen yɔrɔ minɛ bi i b'a fɔ ko awa i k'a dɔn gɔn firita Patiri Kabako a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn
tiɲɛ don fɔlɔ k'a daminɛ san 2010 ka jigin i ka dɔn o ni bi tiɲɛ don kelen tɛ nka hali n'an ma surunya 2010 bɛɛ ani kelenya la 2010 basigi la i ka dɔn k'a fɔ lakanali la an bɛ don min ko bi k'an bɛ ka se o sira kan dɔɔni sabu nin siraba min filɛ nin n'a bɛ tɛmɛ awɔ i ka dɔn plateau dɔgɔ n'i bɛ ka dɔn ka dugu ci plateau falaise plaine nin bɛɛ ye awɔ i ka dɔn kuluw tɔgɔw de ye i ka dɔn k'a fɔ awɔ min n'a bɛ dɔgɔnɔduguw la a ko nin yɔrɔ ninnu waati tɛmɛnenw na tɛmɛ kun tɛ se ka kɛ nin yɔrɔ ninnu fɛ cogo si la sabu n'i wulila sɔgɔmada fɛ k'i kun d'a kan i ɲɛnama bɛ sigi ka na so yalima i su yɛrɛ t'i ye i k'a dɔn k'a fɔ ala de ye o dɔnba ye a ko kumana Sevare ani Koro ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɛn bɛ kata ba naani ye Bandiagara ani Bankasi ni ɲɔgɔn cɛ nin ko bɛɛ ye gɛlɛya ye nka an bɛ don minɛ ko bi waati tɛmɛnenw na a ko civiliw kun tɛ to jango tɛ sɔrɔsiw kun tɛ to jango tɛ civiliw ma a ko bisa taare caman o bɛ se ka fɔ sabu anw ka jamana marabaa minnu bɛ yen bi waati min na bingani waleya taara ka awɔ i ka dɔn maa dɔw sɛgɛrɛ Bandiagara ani Sonko olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛnɛ ka min ye sɔrɔsiw ye désobéissance civile kɛra i hakili b'a la a ko min bɛɛ kɛra dɛ sɔrɔsiw talen k'u ye layidu ta ko ni ala sɔnna ma lakana olu bɛ na awɔ i ka dɔn cɛsiri o la kosɛbɛ sabu baaraw bɛ ka kɛ dɔɔni tɛ tɔ to ko la Amidu Togo a yɛrɛ ye dɔgɔnɔ ye a ko an bɛ don min na ko bi nin siraba in ko an bɛ se k'a fɔ ko taare koyi maa bɛ se ka taa ni ka segin kɛ i sago la sabu anw ka jamana marabaaw u bɛ kɛnɛ kɔnɔ ala ka ni sababa bɛn Amidu Togo a ka fasiri don ayiwa bete ka ɲɛma ko bete tia ɲɛma bete sɛgɛn awɔ n taama ɲɔgɔn don ɲɛma a ka dɔn k'a fɔ nin ye kunnafoni fitinin ye sonikɛba double sonikɛba Abu n'a pas acheté dɛ a l'été Abu yɛrɛ b'o dɔn oui mais Mamadu Berete fana k'a ka foli mais t'o la wa mais ye hali bi ka tiɲɛ ɲɛma a ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ndolanci kunnafoni fitinin na o bɛ an bolo an n'an da don o la teliya la yan'an ka kɛnɛ bila fɛn min bɛ tali kɛ Aigle du Mali la n'o ye Samata Sɛgɛw ye a ka dɔn k'a fɔ ko bi fɛn min bɛ tali kɛ an ka Mali Aiglew la k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ Masaranga Suɔ ni Tinisikaw b'a kari ɲɔgɔn na bi kabako o tɛ a yɛrɛ bɛ ɲini ka se midi ma se de n ko heure kelen ni dɔɔni de b'a n'a cɛ dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ o la i ka dɔn k'a fɔ Fasiriba ka fɔla ni o ye indicateur du renouveau ye Gawusu n ka drapeau kalanna aw k'a teliya dɛ maillot 7000 ka ca ma o maillot kelen 7000 hali kurusi t'a la guloki kelen guloki dama e bɛ se k'o dun wa tiɲɛna n tɛ se k'o dun ne tɛ se k'o dɔn koyi Baba Adama Touré bɛ se k'a dɔn dɛ bon ale kɛlen ka fila dɔn a rɔ Baba Adama kɔni fila dun 4,000 awɔ n'ale a kana an ka wari d'an ma yan anw t'a fɛ dɛ anw bɛ 4,000 drapeau bi kalan ni ala sɔnna ma ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Aigle du Mali la ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko CAN 2021 a ka dɔn k'a fɔ ko dimanche don a baaraw daminɛna ndolanci kunfɔlɔw daminɛna fɛn min bɛ tali kɛ Mali la n'o ye ba Maliba ye ko an kan ka jouer bi an da bɛ daminɛ bi o de sababu la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan bana cɛjugu min ni a kɛn bɛ ka diɲɛ sunu a ɲɛ minɛ a la n'o bɛ wele ko Covid-19 k'a dɔn k'a fɔ ko Mali joueur bɛɛ lajɛlen a k'a dɔn k'a fɔ ko u ye joueur bɛɛ lajɛlen larawe k'a jira k'a fɔ ko bana kisɛ kelen tɛ a si la k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen taamatɔ bɛ avion lajigin walahi siga t'a la u bɛ avion jigin awɔ u b'o kɛ dɛrɛ Abu Safu ne ka kuma don ne kɔni ta ye namu gɛlɛn parce que ma fɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali la ba Maliba les Aigles du Mali k'a dɔn k'a fɔ ko u ni Tunisie k'a dɔn k'a fɔ kɛ ni nɛgɛ kaɲa 13 ye k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛna kari ɲɔgɔn na hali a tɛ mɛn ne sababu la k'a dɔn k'a fɔ an ka joueur maa fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a dɔn k'a fɔ maa 20 ani kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ a ni la kabako k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ coronavirus a banakisɛ la k'a ma ye a cɛ kelen na ne sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen hakilila tigɛlen bɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Aigle du Mali la k'a dɔn k'a fɔ ko wa ko an bɛ jouer bi Musa Atayer Mayiga Musa Atayer n y'a dɔn k'a fɔ o na kɛ ministre ye min ni o ɲɛsinen bɛ ndolanci ko a ma koyi ma labɛnw sabatilen yan labɛn sabatilen télé bɛ yan k'o bɛɛ sa drapeau sigilen tɛ nin yan drapeau bɛ yan a tɔ ye n yɛrɛ ka ko a tora dɔrɔn yan min ɲini ka kɛ k'a labɛn ka n fana k'an ka drapeau a banna gazon dɔrɔn de b'a ɲɛ yan a banna
gazon dɔrɔn an yɛrɛ bɛ se bi o alors n terikɛ Mali ka match kɔni Allah kibaru i ka dɔn k'a fɔ Musa Atayer n'o ye ministre des sports ye a ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna ye kɛnɛ kan koyi Masiba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ k'u bi a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'i bɛ se min na min bɛ se duwabu la min da ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn ye k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'o sabati walasa Mali ka sortie fɔlɔ n'o bɛna kɛ bi a k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ se ka o sebaya sɔrɔ cogo min na batiri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ ɲɛma i bonya bɛ kɔrɔfɔ la Salifou Keita Domingo Bakoroba Touré Domingo Sadia Cissé Idrissa Boker Mamadou Keita Kabi Koke Damere Karamogo Keita Yaba olu ye danaya daw kan a ye wuli jamana denu baw kɔ a ye wuli allez les aigles jouez pour la victoire allez pour la victoire jamana denu baw kɔ ala Anyama sini ala kali o anyama ayi samata dola cila i ye dola cila kɔrɔ ye o anu y'o kɛ Kalifa Bugu awɔ bɛɛ lajɛlen b'i dɔ ye kan'o fɔ dɛ n'o tɛ Segu Sirima karamɔgɔ to an ma bɛn'i kama dɛ Kalifa Bugu awɔ ne y'a fɔra ko Madu Mayiga n'a y'i labɛn ala ala an jata a tɛ fɔ la bɛɛ ye les aigles du Mali ye nin ye a tɛ fɔ la bɛɛ ye a tɛ fɔ la bɛɛ ye fasoden ɲumanya min b'aw la danaya b'aw kɔ a ye wuli jamana denw b'aw kɔ ɲumanya min b'aw la seko ni dɔnko min b'aw la faso ni deli min b'aw kɔ a ye wuli jamana denw b'aw kɔ l'aigle du Mali les aigles du Mali les aigles oui Samata Segaou walayi walayi aigle du Mali drapeau Bikadi dɛ Gawusu non Gawusu i filɛ k'an funteni wuli i filɛ ka chaleur de wuli a tora dɔrɔn ɲɛmaa b'a daminɛ sisan le fibre patriotique a y'o de kɔri sisan siga t'a la dɛ non bi kɔni an bɛ sɔɔni jabara bi yan n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan jabarani bɛ yan ni Ala ka jɛ ye ni Ala sɔnna bita in tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ ayi siga t'a la o bi kɔni bita in tɛ kɛ basi ye forme bɛ fan bɛɛ fɛ forme bɛ fan bɛɛ fɛ e yɛrɛ y'a faamuya o awɔ siga t'a la e ɲɛ t'a nisɔndiya cogo la bi Ala k'a ni sago Ala k'a ni sago Ala sɔnna bita in n'Ala sɔnna an b'o ɲɔngiri yan ka labɛnw sabati ka na Coupe d'Afrique kɛnɛ kan mais ne ko bi kɔni ɲininkali ni maa min bilala congé forcé la a ko bɛ cogo di mais n'i bilara congé forcé la dusumangoya bɛna kɛ comment Ala k'a ni sago fɛ o diyara n ye a faamuna ko fa ni faamu kɔni a bɛ faamu a ka ɲi ta a bɛ faamu a ka ɲi ta a ka to ta